Lemano an bɛ aw fo ka aw koɲuman dɔn ka don o don timinadiya k'u sɔn k'an lajɛ walasa k'aw kunnafoni Lead Media sanfɛ an ka dɔgɔkun kibaruw hukumu kɔnɔna na an ko aw ma ko aw danse. Bi an ka kibaru fanba bɛna ɲɛsin ma o ye lakanabaliya min bɛ sen na sisan Nara mara la. A kɛlen don sababu ye ka dugu da sɔgɔ, mɔgɔw ka don ka bɔw gɛlɛyalen don kosɛbɛ. An bɛna laseli dɔw sɔrɔ o ko taabolo kan. Sanji fana ye tiɲɛniba kɛ Sofara, Mopti mara la. I b'a ye k'a fɔ ko gɛlɛya sera mɔgɔw ma sow kɔnɔ ani foro kɔnɔnaw na. Kibaru wɛrɛw bɛna fara olu kan ni k'o k'aw tulo garisɛgɛ bi dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. Jamanaw an bɛ aw fo k'u kura ko aw danse an ka dɔgɔkun kibaru kɛnɛ kan. An b'a daminɛ Narankaw fɛ yen nɔ. Yen i b'a ye lakanabaliya bɛ sen na yen nɔ kosɛbɛ. Nara sira ale tigɛlen don, mɔgɔw ka don ka bɔ baaraw gɛlɛyalen don kosɛbɛ. Mɔgɔw magoɲɛfɛnw olu t'a la ka se ka sɔrɔ ka sababu kɛ ni lakanabaliya in ye. Nara mɛri ale ye min fɔ an ye a ko taabolo kan. Bubakari Kulubali an ka olu lamɛn. Kabini gɛlɛya nana sira kan ka na se bi ma, a kɛra gɛlɛya ye commerçants kan, a ye an ka sɔrɔda a ye nɔgɔya dɔɔni. Minɛnw tɛ na u nacogo la. Bagan feere an dun fana ka sugu dɔ de bɛ yan, sugu min jamana wɛrɛw Senegal bɛ na, yɔrɔ wɛrɛ mɔgɔw bɛ na ka na sanni kɛ. Sisan o sanni mɔgɔw a sumayara, mɔgɔw tɛ na bilen. Wali n'i ye bagan kelen mun san a tali yɛrɛ ye gɛlɛya ye. Mais n bɛ an ka finilatigilakaw fo k'u barikada, jamana yɛrɛ bɛ ka effort ba de fourni cogo di, parce que u bɛ escorte kɛ ni jama bɛ fara ɲɔgɔn kan, n'a bɛ bɔ don min dɔgɔkun kɔnɔ siɲɛ 2-3 ɲɔgɔn u bɛ bɔ ni marchandises ye, ni kariw bɛ bɔ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ. Gɛlɛyaw donna la mais halisa a bɛ ka kɛ. O de bɛ ka gɛlɛya dɔɔni bɔ a la, sinon gɛlɛyaba bɛ yen parce que a nana ni baloko dɛsɛ ye, a nana ni baganko dɛsɛ ye, a nana ni fɛn caman dɛsɛ, hali furaw u si tɛ n'u nacogo la bilen. Donc gɛlɛya dɔɔni bɛ yen. Nin waati na ni a fɔra k'i ka weleda kɛ ka ɲɛsin Narakaw ma ani an ka ɲɛmɔgɔw, o weleda bɛ kɛ jumɛn ye? Weleda min bɛ yen halisa an bɛ finitigilakaw fo ka transition ɲɛmɔgɔw fo k'u barikada, u bɛ cɛsiri min na, ani k'an ka région ɲɛmɔgɔ yɛrɛ fana fo n'o ye Général Amara Dunbiya ye. An b'a fana fo, a fana bɛ cɛsiri la parce que kabini nin fɛn in daminɛ la a seko ye min ye a bɛ k'a kan. Donc finitigilakaw fana u bɛ k'u seko kɛ, mais a ka d'an ye halisa u ka dɔ fara cɛsiri kan pour que wagati nataw la taa ni ka segin bɛ se ka nɔgɔya sira in kan cogo min na. Sinon a kɛra gɛlɛya ye. An b'a ɲini Narakaw fana fɛ an ka ɲɔgɔn lamɛn, an ka ɲɔgɔn mago to, an ka bɛn kan kelen ma, an ka sigi ka kumaw kɛ pour que baara in bɛ nɔgɔya an bɛɛ lajɛlen bolo cogo min. Puis ani kibaruya ka di finitigilakaw ma, u bɛ se ka baara kɛ ka ɲɛ cogo min na, ani gɛlɛya b'a ni minnu cɛ an bɛ se ka sigi ka kuma cogo, baara bɛ se ka ɲɛ bɛɛ lajɛlen bolo, lafiya bɛ na jamana kɔnɔ cogo min. O ye ne ka welewelekan ye ka se bɛɛ lajɛlen ma. An sera ka Naraka dɔw fana ka seereyaw sɔrɔ ni gɛlɛya ninnu kan. Olu ye jagokɛlaw ye minnu y'a jira k'a fɔ ko u ka jagofɛnw dɔw ka gɛlɛn kosɛbɛ Nara. O fɔ a kɛmɛ sababu ye ka tiɲɛni caman don u kunna. An ka seereya ninnu dɔw lamɛn. Tiɲɛ yɛrɛ la degun b'anw kan bi. Ni degun tɛ fila ye a b'anw sugu jɔmusow kan bi. Anw tun bɛ minɛn ta ka bɔ Bamakɔ ka na 200 bɔrɔ kelen kilo 50 200. Mais o bɔrɔ kelen talen kɛ fɔ bɛ fɔ 1000 ani 200, kilo 50 1000 ni 200. I b'a ta ka bɔ Bamakɔ ka taa Sɛbabugu 200. U b'a tigɛ ka di mobilitigiw fana ma, olu b'a fɔ ko 1000. 1000 ni 200 bɛ 50 de don yan. E bɛ n'o sarada yan k'o feere, sannikɛlaw b'a fɔ k'a ka gɛlɛn pour que minɛn na position sannikɛlaw t'o fana don. O gɛlɛyaba de b'an kan. Mun y'a kɛ sirako de y'a kɛ. Donc an ka laɲini ye faamaw, an kɔni b'aw de deli a k'a kɛ Ala yɛrɛ kosɔn, a k'anw dɛmɛ. Ni sira in ma labila an ka hɛrɛ foyi tɛ sira munumunu in na. An ka minɛnw bɛna position min na an ka hɛrɛ foyi t'a la. Wallahi an ka minɛnw bɛ tiɲɛ. Ne yɛrɛ min filɛ ne ka minɛn nana fo siɲɛ joli. Hali n'a minɛn tiɲɛna mobilitigiw ninnu b'a ta 1000, a tɛ ta fɛnɛ ni m'i ka 1000 sara fɛnɛ. U bɛ tila ka na n'a ye i bɛ na ka taa bɔ. Donc an ka lajɛ ɲɔgɔn bolo. Tiɲɛ na gɛlɛya b'an kan, ɲɛmɔgɔw a y'a lajɛ gɛlɛya b'an kan yɛrɛ de. Ni tɔɔrɔ tɛ fila ye bi tiɲɛ na an ɲaninen don. An nalen don an ka musaka ɲini de la, an nalen don an ka dahirimɛ ɲini de la. Mais an ka dahirimɛ ɲini n'an ka musaka ɲini bɛ nin ka k'an bolo dekun ye bi.
an tɔɔrɔyalen dɔ bi an ɲaninen dɔ bi i bɛ minɛ n'a sɔngɔ i b'o de san bi i bɛ musaka min sɔrɔ bi o de bɛ tila ka kɛ passe ye tuguni a y'a lajɛ ɲɛmɔgɔw a y'a lajɛ faamaw tiɲɛ na degun b'an kan bi a y'a lajɛ dɛ se t'an ɲɛ dabali a t'an ɲɛ mobili t'an bolo jigi a t'an ɲɛ donc faamaw an b'aw deli yɛrɛ de ala kama a y'an ka degun a y'aw kɔfilɛ an na sinon tiɲɛ na tɔɔrɔya b'an kan bi an ɲanen dɔ bi dɛ minɛn t'an bolo an mana dɔɔni min fana sɔrɔ o bɛ tila ka kɛ tuguni passe yɛrɛ bɛ tila k'o tɔnɔ ban an bɛ ka balo maɲumanko la an bɛ ka sɔrɔ ɲini maɲumanko de la bi donc a y'a lajɛ a y'a kɔfilɛ an na a ka se k'an ka sirako ɲɛ sɔrɔ ka d'an ma sira tigɛlen don bon an kun bɛ taa sira min fana fɛ n'o ye kɔfɛ sira ye o sira in fana de tigɛra ji fɛ tuguni minɛn nali kelen don baara ye u b'a fɔ u bɛ minɛnw tigɛ kulun na 1000 bɔrɔ kelen o bɔrɔ kelen 50 1000 e k'a lajɛ ka mobili b'a ta ka bɔ Bamakɔ ka na ka tila tuguni ka na bila Sɛbabu ka tila ka ta ka bɔ k'i bɛ ji tigɛ k'o fana 1000 minɛn kelen kɔnɔ e bɛ se ka 2000 dépassé 50 kelen o hɛrɛ bɛ bɔ min ka tila ka minɛn san e b'o bɛɛ b'o la k'e bɛ tila ka mun sɔrɔ a gɛlɛya b'an kan bi dɛ a y'a lajɛ ɲɛmɔgɔ gɛlɛya b'an kan yɛrɛ yɛrɛ de minɛn passe nana kɛ fɔ 1200 an kun bɛ 100 de sara sisan a nana double fo siɲɛ 6 n'a fɔra ko feere ka kɛ o ka gɛlɛn dɛ mais sira tɛ sɔrɔ sira kɔni ko in de kɛra problème y'an bolo n'o ni siraba in bɛ na mɔgɔw ka se ka na a fɛ tiɲɛ na an bɛ se ka tagama mais k'a fɔ k'an tigɛlen bɛ an ka tɛmɛtigiw la an ma tigɛ o la dɛ u bɛ u sɛbɛ yɛrɛ yɛrɛ de la halisa an bɛ ala deli ala ka u dɛmɛ u bɛ ka kɛ ni ŋaniya ɲumanya min halisa ala k'u kɛnɛman kɛ k'a kɛ k'aw dɛmɛ u ka baara la tiɲɛ na o kɔni ka di anw ye n'o tɛ ni fɛnw gɛlɛyara dɔrɔn denbatigiw bɛ sɛgɛn an minnu bɛ ka feere kɛ minɛn yɛrɛ fana mana da in fɛ kuma dɔ semaine kelen a tɛ na a bɛɛ bɛ tiɲɛ o don na min yɛrɛ tiɲɛna ne kelen bolo semaine 2 a ka ca ni 70 ye lemukumuni bɔrɛ 3 loko carton 2 kɔngɔ bɔrɛ 4 a bɛɛ tiɲɛna a dun fɛn si tɛ fɛn fitinin ye mais ne y'a sɔrɔ an ka sira kelen in don dɔrɔn tile 3 i b'i ka minɛnw sɔrɔ mais semaine kelen a tɛ na don dɔ la tiɲɛ na an kɔni ma tigɛ tenitigiw la mais sira ko in ala k'an dɛmɛ sira ko in na halisa kati kalanso min bɛ wele ko Prytanée militaire o kalanden kɔrɔbalenw ye hakilila dɔ ta ni o ye ka joliji dɔ kɛ ka se k'an ka lakana sabatibaw senkɔrɔma don joliko sira la kɛlɛ minnu bɛ sen na sisan minnu bɛ jogin olu bɛ se ka joli sɔrɔ cogo min na ka sɔrɔ a ma kɛ ni gɛlɛya ye baara ninnu lawulila o de kama u ka biro ɲɛmɔgɔ dɔ ye Pascaline Tinu ye ale ye ɲɛfɔli minnu kɛ an ye an k'olu lajɛ nin jaw fɛ a y'a ye joliko ka gɛlɛn tuma dɔw la surtout que champ de bataille la kɛlɛkɛyɔrɔ la sisan nɔ militaire caman bɛ yen nɔ u bɛ blessé joliko ko ninnu bɛ na problème na donc pour que ka centre national de transfusion sanguine dɛmɛ pour que u ka se ka joli sɔrɔ ka stock caya an bɛ k'u dɛmɛ pour que u ka joli caman sɔrɔ a bɛ daminɛ septembre kalo tile 9 ka bila octobre kalo tile 7 an bɛna ouverture kɛ Falajɛ gendarmerie école nationale la Tour d'Afrique kɛrɛfɛ le 9 septembre donc le 9 le 10 ani le 11 septembre an bɛ kɛ gendarmerie la de 9h jusqu'à 16h le 12 septembre an bɛ kɛ état-major de l'armée de terre la Gabriel Touré kɛrɛfɛ défense yɔrɔ fanfɛla la le 23 et 24 septembre an bɛ kɛ état-major de l'armée de l'air la Jikɔrɔ ni Para kan kɛrɛfɛ le 26 septembre an bɛ kɛ garde nationale la o kan yɔrɔ la Tomikɔrɔbugu an bɛ se ka welekan min bila o la o ye ni min b'a dɔn k'a bɛ se ka na a joli di pour que ka faamaw dɛmɛ a ka na nin yɔrɔ fɔli ninnu na ani date min fɔra a la u ka na o joli di sanji ye tiɲɛni kɛ kosɛbɛ sofara mɔgɔw ka sokɔnɔfɛn caman tiɲɛna fo ka taa se u ka malo sɛnɛ yɔrɔw fana ma malo yɔrɔ forow fana fara ji la kosɛbɛ fo mɔgɔ caman jigi misɛnyana k'a fɔ ko samiya bɛ sɔn ka gɛlɛya sabula u ka malo turulen fɔlɔ ninnu bɛɛ bɛ sɔn ka tiɲɛ nin ji ninnu fɛ Sori Jara ye sofara fasodenw tɔgɔla tɔn ɲɛmɔgɔ dɔ ye a ye min fɔ an ye nɛgɛjuru sira fɛ nin kumakan ninnu sira fila an k'olu lamɛn an bɛ yan nɔ a kɛra an wulila 3h du matin san kɔrɔ san y'a daminɛ depuis 3h fo ka se o dugusajɛ midi ma sow bɛ ka bin mɔgɔ si ma sunɔgɔ sugu ma jɔ parce que anw ka sugu yɛrɛ ye mardi de sugu ma jɔ san y'a daminɛ
dɔw bɛ kan k'a fɔ ko kilomɛtiri milimɛtiri 200 ani 40 dɔw ko 203 mais o kɛra don min o dugusajɛ tuguni min tilala ka na o fana bɛ taa 40 na tuguni donc sow benna ka ben hali bi sow bɛ ka ben bon sɔgɔmada in yɛrɛ n y'a mɛn ko so benna dɔw kan surɔ ko den dɔ tor'o la so hakɛ min mɔgɔ si tɛ se k'a hakɛ fɔ ni mɔgɔ k'i b'a hakɛ fɔ sisan i ye nkalon tigɛ parce que du foyi tɛ Sofara yan bi ko min ma dégâts dɔ constaté o tɛ yen a bɛ se ka kɛ buna hadamadenw ka dégâts de bɛ bonya ni ɲɔgɔn ye sinon k'a fɔ mɔgɔ tɛ o du tɛ Sofara min ma dégâts constaté bon en dehors de Sofara aussi an ka périmètre ye hectare 570 o bɛɛ inondera espoir tɛ yen nɔ espoir tɛ yen anw fɛ Sofara bi hali na an ka sow kun benna ko digi kisira wallahi an b'a fɔ alhamdulilayi o y'an ka sɛnɛkɛyɔrɔ ye mais an ka sɛnɛkɛyɔrɔ bɛɛ inondera c'est-à-dire an yɛrɛ jigi ye yɔrɔ min y'an jigi ye Ala y'an jigi ye o de ye o yɛrɛ bɔra an bolo c'est fini solution foyi tɛ yen i y'a faamu désespoir total de bɛ Sofara désespoir total de bɛ yen nɔ buna hadamadenw an bɛ ka ɲɔgɔn ɲininka bi an bɛ taa min an bɛ nin kɛ cogo di o de bɛ yan. Ji ye tiɲɛni don mɔgɔ minnu kunna an sera ka olu dɔw fana sɔrɔ nɛgɛjuru sira fɛ olu ye seereya minnu kɛ an ye an k'olu lamɛn ni kumakanw fɛ. Yan kɔni so an ka duba kɔni fankelen bɛ na bon an ka musokɔrɔba bɛ yɔrɔ min ye o fana kɔni o cogo n'a ka jigin tiɲɛni foro kɔni kuma tɛ fɔ foro kɔni ji y'o bɛɛ kun tiɲɛni kɔni ni n b'a fɔ kɔni dan t'a la dɛ walahi. Aw bɛ dɛmɛ jumɛn ɲini ɲɛmɔgɔw fɛ nin ko in na. Bon a mana kɛ dɛmɛ ka cogo ka kɛ actuellement n'a kɛra so jɔ de ye n'a kɛra wari de ye n'a kɛra balo de ye a bɛɛ kɔni a bɛɛ dɛmɛ de quoi a mɔgɔ bɛɛ la. Fo ka se sisan ma mɔgɔ mana dɛmɛ d'aw ma wa. An ma mɔgɔ ye fɔlɔ kɔni. Dugu bɛ cogo di sisan ji bɛ dugu kɔnɔ halisa walima ji taara. Ji bɛ dugu kɔnɔ dɛ hali sɔrɔ dɔw ka yɔrɔ benna ko mɔgɔ tɔɔrɔ kɔni na bon o kɔni o t'an yɛrɛ kɔni ka du kɔnɔna ye mais o y'an kɛrɛfɛ yɔrɔ dɔ ye awɔ ale ka yɔrɔ benna ko denmisɛnnin dɔ tora ale kɔni ta la hali bi ji kɔni ala ka muso ma na dɛ. Ayiwa ni ɲɔgɔnna delila ka kɛ Sofara wa. Ayi ne yɛrɛ kɔni wolo tuma ka se bi ma a ma kɛ. Ne bɛ san joli la. Bon n bɛ 35 la dɛ voilà ɲɔgɔn ma deli ka kɛ n ye mɔgɔ ɲininka fana segu ma ye parce que dɔw ko milimɛtiri 203 dɔw ko 25 cayara kojugu hali bi sisan dun san hali bi a cogoya bɛ yen walahi a cogoya bɛ yen bon mɔgɔw dɔw bɛ taa kɛ ekɔliso la bon i b'i débrouiller cogo min i bɛ se ka i yɛrɛ ni cogo min fɔlɔ quoi a bɛ ten de quoi. Ne yɛrɛ Koyita so 2 kɔni benna n ka du kɔnɔ sabanan ne yɛrɛ ni n ka babiso min kɔnɔ a masɔnw filɛ nin ye an b'o tibi taba de la pour que a bɛ se ka samiyɛ tɛmɛ bon kungo kɔni kɔnɔ o kɔni foyi tɛ a bɛɛ tiɲɛna hectare 1 ni tilankɛ de bɛ ne bolo o ye ne yɛrɛ ka foro ye a turulen ka engrais finman sera a la o ye DAP ye donc o de inondera malosun 1 i t'a ye ne ka foro la 1 hectare de malosun 1 i t'a ye wa o ka kan bɛɛ de ye Sofara bɛɛ périmètre ni hectare 570 a kelen tɛ yen min bɛ se ka sauver à l'état actuel kan an bɛ waati min kɔnɔ na ala bɛ na ni min ye sini mɔgɔ t'a dɔn désespoir total kɔni don Sofara c'est pour toute la commune parce que dugu 5 de bɛ yen min b'a exploiter dugu 6 Sakɔrɔbugu Biba Gijowel Gundaka Jaba 2 Sofara ni dugu 5 de y'a exploitant kɔni minnu dɔnnen don mais mɔgɔ wɛrɛw a bɛ mɔgɔ wɛrɛw bolo minnu bɛ dugu wɛrɛw la donc nin bɛɛ de atteint toute la commune de Fakala est atteinte Fakala commune kɔni bɛɛ atteint espoir min bɛ yen avec l'insécurité la ni bɛnbaliya min bɛ yen n'a sera ka mɔgɔw sigi n'i y'a ye mɔgɔw sigilen don périmètre dɔ bɛɛ y'o reconnu n'o périmètre kɔni atteint hali ni jihadiste ɲuman Sofara wuli Sofara fɛn wɛrɛ b'a. Ji b'a la ka tiɲɛni minnu lase mɔgɔw ma nin ye tan olu kasara ninnu bɛ se ka dɔgɔya cogo di mɔgɔw ka se ka faamuyali caman kɛ k'u yɛrɛ tanga kasara ninnu ma o hakilijagabɔ kɛnɛ dɔ sigira senga ni hakilila ninnu sabatili hukumu kɔnɔna na Kati préfet ale ni a baarakɛɲɔgɔn hakilila talen ani Amata o min ye politique tɔn ye Kati kɔnɔna na olu bolo di ɲɔgɔn ma walasa ka se ka Katikaw wele ka se ka tile kelen kunnafoni di kɛnɛ sigi a baara taabolo kan Badara Alo Sangare ale ye Amata ɲɛmɔgɔba ye a ye min fɔ an ye nin jaw fɛ an ka ɲɛmada olu fɛ. Jamana bɛ gɛlɛya la bi ɲinan samiya a daminɛ la an tun bɛ ka jɔrɔ alhamdulilayi ji nana o ji min nana a bɛ ka tiɲɛli caman kɛ tiɲɛli minnu don a caman bɛ yen an yɛrɛ ka kɛwalew caman b'a la n'o ye caniveaux tɛ curé ani k'a lajɛ yɔrɔ dɔw bɛ yen so man ka jɔ yen ɲama fɛnɛ bɛ taa fili caniveaux kɔnɔ
olu bɛ an yɛrɛ ka kɛwalew de maintenant jamana ɲɛmɔgɔ u ye conseil des ministres extraordinaire kɛ k'a yira k'a fɔ ko an ka état de catastrophe nationale o kɔrɔ ko vraiment a situation gɛlɛyara a gɛlɛyara an yɛrɛ dɔrɔn tɛ se n'an ma ɲɔgɔn dɛmɛ n'o solidarité o de kun kɔnɔna na bi o conseil des ministres extraordinaire la mesure dɔw tara kɔnɔ o mesure fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye sensibilisation ye ka mɔgɔw kunnafoni o de la alhamdulila an ye katigaw bɛɛ wele dugutigiw diinɛ ɲɛmɔgɔw jeunes musow sugukɔnɔmɔgɔw n'o ye sugukɔnɔmusow ani chasseurs ani transporteurs fɛn fɛn bɛ yen n'a da bɛ se ka don a la merilakaw an ye bɛɛ wele pour que au moins ka service technique wele u kana ɲɛfɔli k'u ɲɛna n'o ye sapeur pompier n'o ye développement social ye n'o ye assainissement yɛrɛ ani service de santé pour que kana ɲɛfɔli kɛ jama ɲɛna nin bɔlen kɔfɛ bɛɛ kan ka se ka dɔn kɛwale jugu min b'i la kɔrɔlen n'o nana ni nin gɛlɛya ye jamana kɔnɔ bi an k'o kɛwale yɛlɛma n'o ye changement de comportement ye o kɔrɔ ni mɔgɔ bɛ ɲaman fili caniveau kɔnɔ i man ka ɲaman fili bi taa tɛmɛnen kɔ mɔgɔ min bɛ yen n'i bɛ taa i ka so jɔ ji tɛmɛsira la i man ka se k'o kɛ tuguni minnu minnu fana bɛ taa a dugukolo fana di olu fana man k'o baara in kɛ tuguni donc a dabɔra o sensibilisation de kama parce que ji tiɲɛli barika bonyana o kɔfɛ fana a b'a dɔn k'a fɔ hali téléphone min filɛ nin ye ni an bɛ baara kɛ n'a ye a yɛrɛ n'o k'a fɔ au moins téléphone kɛlen don sababu ye ni san bɛ jigin mɔgɔ caman kan o de la ni san daminɛna dɔrɔn téléphone kan ka faga an ka appareil minnu fɛn fɛn b'an bolo a kɛra ordinateur ye a kɛra télé an kan k'a bɛɛ débrancher an man ka téléphone manipuler an man ka ordinateur fana manipuler bon denmisɛnnin minnu fana bɛ taa yaala kɔdaw la ka ɲini denmisɛnninw fana fɛ u ka o dabila ani i b'a dɔn ni dɔw ye so jɔ i b'a sɔrɔ u bɛ dingɛ sen ji bɛ kɛ min na ɲɛgɛn dingɛw bɛ min na olu caman bɛ yen minnu ma datugu donc ka ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ minnu ka o ɲɛgɛn dingɛ ninnu dayɛlɛnnen don u ka fɛɛrɛ kɛ k'u datugu ka ɲini denmisɛnninw fana fɛ bangebaaw fɛ u k'a to u ka denmisɛnninw na denmisɛnninw kana yaala wagati bɛɛ la yɔrɔ bɛɛ la nin wagati la parce que denmisɛnnin caman bɛ yen u bɛ taa jida la a bolo k'a ka ji nin ka surun a b'a se k'a b'a tante dɔrɔn ji bɛ taa n'a ye donc o la an b'a ɲini bangebaa bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ k'i hakili to o yɔrɔ la bɛɛ k'i hakili to i ka denmisɛnnin na sokɔnɔna na fɛnɛ musow bɛ yen u ka inox ninnu n'o ye minnu bɛ sanfɛ u ka bɛɛ ladon ko fɛn biriw da la fɛn b'a to san tɛ se k'u sɔrɔ parce que i hakili to o fɛn minnu na hali miroir ninnu b'an fɛ yen i hakili t'a fɛn minnu na dungare i hakili t'a fɛn minnu na olu fɛn ninnu bɛɛ de bɛ kɛ sababu ye min bɛ kasara las'a ma an ka du kɔnɔna na donc ni an bɛɛ y'an ka comportement yɛlɛma an ka taabolo yɛlɛma a ka ca ala fɛ an bɛ se ka kisi nin na ka jamana ɲɛmɔgɔ fo a ye décision min ta n'o ye k'a ɲini ministre des finances fɛ ka miliyari 4 ɲini pour que mɔgɔ minnu bɛ yen ni ala ka ni jarabi sera olu ma olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min na an bɛ se ka bɔ nin kɔnɔ cogo min na donc o ɲɔgɔn dɛmɛ an bɛ jamana ɲɛmɔgɔ fo ka tila ka comité min bɛ cercle kɔnɔ yan n'a ɲɛmɔgɔ bɛ préfet bolo k'u fo u ka dɛmɛ la ka ɲɛsin bidon in ma k'u fo u ka cɛsiri la u bɛ ka baaraw baara kɛ jamana ye k'aw yɛrɛ fana fo presse vraiment ka ɲini presse fana bɛɛ fɛ bɛɛ ka kunnafoni di ka sensibilisation di nin na parce que o de ɲininen don bɛɛ lajɛlen fɛ n'o ye ka mɔgɔw sensibiliser u ka se ka o comportement yɛlɛma o kɔfɛ kati préfet ka danga fɔlɔ ye isa pleya ye ale ye hakilila dɔw fana di an ma lajɛrɛ in baara dayɔrɔ tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ an ka olu fana lajɛ ni jaw fɛ a fɔ an bɛ kɛnɛ min kan bi o ye comité local de veille de gestion des sinistres et catastrophes donc ala la jarabi minnu bɛna an ka sigidaw la kulu min sigilen don kama kati cercle kɔnɔ an b'o réunion ka kɛnɛ kan bi mais an y'a yira k'a fɔ réunion tɛ se ka dan membre dɔrɔn ma ngo n'i y'a ta k'a lajɛ ni gɛlɛya nana a fɔlɔfɔlɔ ye population de donc population ani an ka société civile mɔgɔ minnu bɛ yen an ko k'olu wele ka hakilinajigin kɛ parce que n'i y'a ta k'a lajɛ nin y'a dɔgɔkun 2 dɔrɔn ye président de la transition yɛrɛ wulila ka taa fo crise ninnu bɛɛ bɛ gérer yɔrɔ min na ka taa sen jɔ ye k'a lajɛ ɲinan gɛlɛya min bɛ an ka population kan inondation ko ta fanfɛla fɛ yala solution jumɛn bɛ se ka sɔrɔ a la donc ni président wulila o kan ka to jamanaden kelen kelen bɛɛ ka wuli k'i jɔyɔrɔ fa donc o de hukumu kɔnɔna la an ye nin ɲɔgɔn lajɛ nin organiser bi ka kɛ kunnafoni di ye ka se population ma fɛɛrɛ minnu kan ka tigɛ min b'a to ni gɛlɛya ninnu nana an bɛ se ka kɔlɔlɔ kunbɛn cogoya min na donc bi sigi an b'o kɛnɛ de kan donc kati cercle la yan an ma sigi an ma ɲina toujours an bɛ sensibilisation kɛ k'a fɔ bamananw b'a ko ji ti a tɛmɛsira bila donc ka sensibilisation kɛ mɔgɔw ye
u kana taa sow jɔ jitɛmɛsiraw la mɔgɔw k'u ka caniveau labɔ ni caniveau labɔra fana mɔgɔw kana ɲamanw fili a la donc o sensibilisation de bɛ bi k'a yira mɔgɔw la k'a fɔ an bɛ waati min na bi an bɛ waati yɛlɛma hukumu de kɔnɔna la n'a bɛ fɔ o ma changement climatique a daminɛna mais a bɛ se ka na ni kɔlɔlɔ caman ye mɔgɔw kan donc a kɔlɔlɔ dɔ an hakili la an b'o kɔnɔ bi mais jamana ɲɛmɔgɔ wulila ka wulikajɔ minnu kɛ je pense que sensibilisation ninnu a bɛ ka a jɔyɔrɔ fa kosɛbɛ. Église min bɛ wele ko meye olu ka sifinw ka ɲɔgɔn dalajɛba min bɛ to ka kɛ sɔn diɲɛ sifinw bɛ bɔ fan caman fɛ ka na ni lajɛrɛ kɛnɛ kan wele ko RAGEM o baaraw fana sabatira dɔgɔkun in kɔnɔ o kɛra kalandi kɛnɛ ye ani hakilijagabɔ kɛnɛ ye ka ɲɛsin kibarumanfɔ baaraw ani sifinw jɔyɔrɔ ma ala ka baara sabatili la église kɔnɔ an ka a ko ɲɛmɔgɔ dɔw ka seeraw lamɛn nin jaw fɛ. Tiɲɛna ne nisɔndiyara ne wasala sabu jama bɔra an ye welekanw lase jama bɔra an sera aw ka plateau yɛrɛ kan an ye welekan lase jama bɔra Mali fan bɛɛ Mali région bɛɛ Mali cercle bɛɛ arrondissement bɛɛ commune bɛɛ an ye maliyɛnw ye yan jama min bɛ yan an ma sigi ni jama min ye min ka ca ni mɔgɔ ba kelen ni kɔ ye o jama de bɛ yan bi ni kan RAGEM na kan in bɛna nafa min lase sifilakaw ma o dɔ de filɛ nin ye k'a fɔ ko kɔrɔyanfan mɔgɔw n'olu nana tilebiyanfan mɔgɔw n'olu nana misaliya de don woroduguyanfan ni saleyanfan a bɛ kɛ sababu ye jeunes bɛ ɲɔgɔn dɔn a bɛ kɛ sababu ye an bɛ don ɲɔgɔn na a bɛ kɛ sababu ye danfara tɛ kɛ anw ni ɲɔgɔn cɛ an bɛ an ka maliyɛnya dɔn ka fara o bɛɛ ka min ka bon ni o bɛɛ ye o de ye matigi Yesu Kirisa dɔnniya sabu Yesu Kirisa la an bɛɛ ye kelen ye sabu Yesu Kirisa la an bɛɛ ye kelen ye donc yahudu tɛ yen juifu tɛ yen o la n'an bɛ Yesu la sɛnɛfɔ tɛ yen bɔbɔ tɛ yen fila tɛ yen miyanka tɛ yen an bɛɛ ye kelen ye ala ko ta fan fɛ kan in nafa bɛ se ka kɛ min ye fɔlɔ ka mɔgɔw k'i kalan fɔlɔ i ka i yɛrɛ dɔn ni i y'i yɛrɛ dɔn k'i kalan i ka se ka matigi Yesu Kirisa dɔn n'i ye matigi Yesu Kirisa dɔn ani jɛɲɔgɔnya min kan ka se ka sɔrɔ i ni matigi Yesu Kirisa cɛ o jɛɲɔgɔnya in nafa a tɛ se ka fɔ ka ban o de la an ye kamalen npogotigiw wele walasa u ka sinsin ni jɛɲɔgɔnya in de kan u k'a ɲini ka Yesu Kirisa dɔn sabu Yesu ko aw ye nane ma ayi minnu sɛgɛlen don minnu dunnen don ne na lafiya di aw ma. Ne sera kɛnɛ kan ka na minisiri ka foli n'a ka tabali ko lase minnu ye nin kan ye hakilina minnu y'a initié ani minnu bɛ ka finaliser Asile y'a bonya an ye kuma caman mɛn kuma min bɛ mɔgɔ sɔn hakili la an ye maakɔrɔbaw lamɛn minnu ye an hakili jigin k'a fɔ ko jeunesse n'a fɔra ko jeune n'a fɔra ko sifin o ye ladamu ko ye o ye yɛrɛdɔn ko ye n'i y'i yɛrɛ dɔn i tɛ se ka kojugu kɛ mɔgɔ wɛrɛ la jeunesse bɛ sira min kan ni mɔgɔw bɛ a miiri ni sira jugu ye ni kan dɔ sigira pour que k'a to jeunesse ka sira ɲuman ta olu ka se ka baara kɛ baara min b'a to bɛn ni kelenya ani ka dugawu kɛ jamana ye o baaraw bɛ se ka sabati hakili la o kɛnɛ dɔ ye bi rassemblement ye an bɛ dugawu de kɛ sani a kun bɛ cɛ ka kɛ bato fɛnɛ bɛ k'a kɔnɔ dugawu fɛnɛ bɛ k'a kɔnɔ a dugawu ka kɛ dugawu barikama ye a kɛ dugawu sabatilen ye u ka se k'a to n'u bɔra nin kɔnɔ jeune ninnu ka se ka bila jamana ka u ka se ka nafa ɲɛ u ka jamana ye nafa ɲɛ ye baara sira fɛ ka nafa ɲɛ ye dugawu sira fɛ ka nafa ɲɛ ye bɛn ni kelenya o baaraw sabatili sira kɛ u ka communauté ye a kɛra anw ma bonya ye a kɛra anw ma karama ye ka s'a kɛnɛ kan pour que an ka k'a a seere dɔ ye k'a fɔ ko sifin dɔw bɛ yen u bɛ miiri u ka sigida la u bɛ miiri u ka jamana la u y'a décidé u bɛ fara ɲɔgɔn kan ka kan dɔ kɛ une semaine ka ala dɔn ka taa sira ɲuman dɔn u yɛrɛ dɔn sira dɔn ka se k'u ka communauté sɛnɛ. Jamanw de bɛ dan sigi aw ka bi dɔgɔkun kibaru la kibaru farala ɲɔgɔn kan ka lase aw ma jɛ ka baara don Andre Traoré, Emmanuel Jara, Daniel Kujugu ani fo ka taa se Bubakara Kulubali ani Sulemani Kulubali Sulema an bɛ aw fo ko ala ka dɔgɔkun wɛrɛ jira an na.